tɛnɛ ka taa bila alamisa k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ nin ya an dontɔ ye o jɛmukan kɔnɔna na Lala Kuyate Samayɛra Sanogo ni sɔgɔma nse hɛrɛ sira ko ni mantɔrɔ t'i la baasi foyi tɛ na e yɛrɛ dun alhamdulillah denbayaw ka kɛnɛ baasi tɛ Ala kana baasi k'an ni la amina ayiwa Samayɛra an bɛ foli ta ka di lamɛnba jɛkulu ma Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma tiɲɛ don ayi nin sanga in kɔnɔna na fɛn fɛn sigilen don i ka jabaramuso Madi kɔrɔ ni o de ye Serifila tele ye an b'a fɔ mun ma fili fewu u b'u ka jɛmukan mandi de sanfɛ ni o ye sɔgɔmadon ye jɛmukan min bɛ bɔ ka yir'u la ka se ka nisɔndiya s'u ma nisɔndiya fana kɔfɛ u bɛ kunnafoniya dugu kunkanko ni jamana yɛrɛ a lahalayaw la donc an b'a fɔ mun k'u bisimila ni an dun ka ye bi ta kɔnɔna na Lala Kuyate k'a yira k'a fɔ an bɛ kalo ba la kosɛbɛ an bɛ lahɔrɔma kalo la an bɛ sunkalo kɔnɔna na an ye dɔgɔkun kelen yɛrɛ sɔrɔ la ka ban kosɛbɛ o la donkan an tɛ fuguri bɔ dabada la an n'o bɔ dabada la a sɔrɔ ka don jɛmukan kɔnɔ o ye tiɲɛ ye ayiwa Samayɛra y'a fɔ cogo min na ko maa dɔ mɛ ni turu min ye n'o di i bɛ kɛ dɔmalafili ye anw donkan dɔ mɛ ni tezara de ye yan barika da kan olu ye an dɛmɛba jɛkulu ye jɛmukan in kɔnɔ ka se ka fili fiɲɛ fɛ o siratigɛ fɛ an bɛ taga an ka technicien fan fɛ Abu Jabate ni tezara kun fɔlɔ bɛ yen an b'o shuru k'o bila kɛrɛfɛ yanni suntigɛ cɛ ka sɔrɔ ka segin ka na tiɲɛ don amona e ka ni den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara ni Afrique bɛɛ ni ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan gɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala tezara est-ce que ne ye baara ɲalen ye kosɛbɛ bawo manifin dɔ bɛ ni turu min ye n'i y'o di maaw bɛ ju ye kunna ko mun gɛnmɛ a b'i n'a fɔ n'i ka wulu ye n t'a si dɔ minɛ kosɛbɛ nanga filɛ o tan tɛ Lala Kuyate u bɛ tile gama la kosɛbɛ nin ne ye donkan ye an kɛlen kɔfɛ ka fuguri bɔ dabada la hali bi jɛmukan an n'a a karafa juru ni k'a sama o ye tiɲɛ Samayɛra an bɛ taa ni jɛmukan ye hali bi an y'a fɔ an bɛ nin kalo lahɔrɔmalenba in na hinɛ kalo don makari kalo don siga t'a la dɛ o siratigɛ fɛ min bɛ tali kɛ an ka sigiri sorofe kɔnɔw la olu fana ye nɔbila duman minnu kɛ ka ɲɛsin nin kalo in ma k'a jansa n'o ye an b'olu ɲɛmada dɔɔni dɔɔni an ka maa fɔlɔ o de ye Batoma Tarawele ale bɛ ka kuma an ye sunkalo kan an b'o ɲɛmada dɔɔni ka segin ka na Isaken on the beat. Tungalo será nebina baro que ni sumba uye. Sungalo será mohine kalo du sungalo la amaya fanyagoma. Sungalo será nebina baro que ni sumba uye. Sungalo será mohine kalo du sungalo la amaya fanyagoma. Sungalo será nebina baro que ni sumba uye. Amaya fanyagoma. Sungalo será mohine kalo du sungalo la amaya fanyagoma. Sungalo será mohine kalo e sungalo ye. Sungalo será baraji kalo e sungalo ye. Sungalo será aladon kalo e sungalo ye. Sungalo será nyondeme kalo e sungalo ye. Sungalo será nyosutura de sungalo ye. Sungalo será magari kalo do sungalo será angaya fanyogoma. Angaya fanyogoma.
dɛmɛ sunkalo la b'a ɲini faamaw fɛ a ye yatimɛdenw dɛmɛ sunkalo la su ka di dɔw ye sukuri sɔngɔ t'u bolo sunkalo la su ka di dɔw ye suntigɛ fana tɛ sunkalo la a y'u dɛmɛ a ye fantanw dɛmɛ sunkalo la. Kalo ye sunkalo ye an ka yafa ɲɔgɔn ma Aji kalo wele wele da kano ka ɲɛsin commerçants ma sunkalo la a ye nɔgɔya kɛ sunkalo man kan ni gɛlɛya ye sunkalo dabɔra hinɛ kalo de ye sunkalo ye Lala kuyate dungindala ko Batama Traoré ko sunkalo la ko sundo ka di dɔw ye kosɛbɛ ko a dɔw la suri o se tɛ o ye walima n'a ka di a fɔ sunakari kosɛbɛ ko o se tɛ o ye yalɔ an bɛ sunkalo tile 7 bi ayiwa e ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma jolumala la Samayira a ka ca dɛ nka ni fɛn min kɛra Ala kama an y'o kɛ Ala ɲɛda de kama an bɛ Ala ka baraji kɔnɔ a ma se an ka n'an sigi Samayira Sanogo ɲɛkɔrɔ yan ko ne ye dɛmɛ ta k'a di ni Karima Sinari ma n y'a di ni Karima Sinari mais y'a kɛ kɔni n y'a kɛ seko ni damayira ye min ye komi bɛɛ ni seko de don hali ni ye sukoro kilo 1 di min ma dɛmɛ tɛ yan o don Samayira sinon kalon kɔni bɛ mɔgɔ ka sun kɔni tiɲɛ nkalon b'a tiɲɛ dɛ n kɔni b'o dɔn est-ce que ne cɛ Samayira Lala Kuyate a Batama Traoré fo an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka di kosɛbɛ dɔnkili ka di surtout commerçants ka yɔrɔ a kɔrɔ ka di Samayira an ka sɔnni sigi o kan o don a ko commerçants k'a lajɛ ka dɔ bɔ minɛnw sɔngɔ na an da bɛ s'a ma i y'a dɔn tiɲɛ don Lala Kuyate an ka Batama fo sunkalo la kosɛbɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ an ka makari ɲɔgɔn na kosɛbɛ Lala Kuyate n'i ye min kɛ o ye a bɛ n'a fɔ n'i y'a fili bi sini ka taa kunbɛn nka n'i ma fɛn fili bi sini t'a kunbɛn dɛ ni bere tɛ i tɛ fɛn sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ Amina yarabi Ala kana an kɛ juguman kɛ Amina yarabi Samayira an tɛ taa ɲɛfɛ an ka taa min bɛ tali kɛ kunnafoni bala na i y'a fɔ ten b'a dɔn k'a fɔ kanubagaw kɔrɔtɔlen don sanga in kɔnɔ tiɲɛ don ka kunnafoni bala ale lasɔrɔ o siratigɛ fɛ an bɛ essor ta n y'a ta n'an y'o ta sa min bɛ tali kɛ an ka jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta ale ka baɲuman walew la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sunkalo musakaw a ye a bolo fa k'a tun Kulukoro mara kɔnɔna na Lala Kuyate n bɛ deli ka nin f'i ye n'i ye nɛgɛ ta ka bila kan kelen don o de ye kangalaw ye a ko Lala Kuyate Mali jamanakuntigi Faransɛfan ma ɲɛmaaba Général d'armée Assimi Goïta sanga ni waati bɛɛ a ko ni a pɛrɛlen don ka se ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma Lala Kuyate maa dama ka se ka hinɛ ɲɔgɔnya ni k'o sabati maanifin ni ɲɔgɔn cɛ Lala Kuyate ka tɛmɛ dala dumuni olu nasira fɛ a ko o don hukumu kɔnɔ Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ ka sanga ni a ka o guna adamadenya jidili kɛwalew ye o tɛ a ka œuvre sociale ye wa min bɛ tali kɛ jamanakuntigi la Lala Kuyate a ye a kɔnkɔn fa k'a to Kulukoro kaw fɛ Lala Kuyate a ko o hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Lala Kuyate du 400 bɔ ɲɔgɔn ko n'a ka di a fɔ denbaya 400 bɔ ɲɔgɔn ko ka bɔ Lala Kuyate Kulukoro gun kan olu kɔni ye dɛmɛ ɲɔgɔnya sɔrɔ a ko Lala Kuyate ni a ta k'a lajɛ a ko o gɛrɛsɛgɛ donna fɛn min na i y'o si dɔn wa a ko o de ye e kulo ɲɛlɛ jɔ koyi Lala Kuyate a bɛ tali kɛ malo bɔrɔw la a ko Lala Kuyate tulu bidɔn b'a la a ko sukoro bɔrɔ 2 bɛ a la Lala Kuyate a ko makɔrɔni o paquet kelen b'a la Lala Kuyate ka fara nɔnɔmugu o carton kelen kan Lala Kuyate tamaro b'a la ani thé Lipton a tɛ tɛmɛ nin kan Lala Kuyate sunkalo jara ka ban a ma ja a ko min bɛ tali kɛ Agibu Danbele la jamanakuntigi Cuala ni ale de ye a ka conseiller spécial ye Lala Kuyate baara in bonya bɛ ne kun ta mɛn ka di a ma a kɛrɛfɛ Kulukoro o marabolo ɲɛmaa colonel Lamini Kampori Sanogo ne balimakɛ a fana tun bɛ kɛnɛ kan Lala Kuyate ka fara directeur régional du développement social kan Mohamed Kureshi Lala Kuyate ka fara maaw ka minnu gɛrɛsɛgɛ donna ninnu na a ko Lala Kuyate ni a ta k'a lajɛ a ko kɛnɛ in kɔni a sɛbɛkɔrɔ
demayala bawo ama fon ma ko ako lala kuyate ni ataka lage mana mina agibu damele ayi korofota ako ni ayira ka fo ni kewal min fla ka keta ako ni la daye jamana kuntigi fe wala la kuyate aketo do ka jamana ko don to la shuka ke nyuma yaka ka sanga ni lala kuyate ako ni ataka lage ako bi ame kulukuru ako jamana kuntigi ako ni sekura nina kata kadi maumo ka sanga ni kalo banyi ni hukumu kona na ambalma chrétien ni islamo uluka sungolo ukoni kembe ka bekalo kilna akulala kuyate osiratikala akoni be ali bi ka jamana ko don ne shuka ke nyuma yaka jango ukasika nyama dale ke nina la kuyate mawo siete kilinyi akulala kuyate ne aka me ka seni ke maminyi e ka hina e kere fenyona la kuyate ko ubaraji odekabu agibu damlela bana ka nyini ka fo alibi alibe dele ka minfo anase ko oka akomunu ngala se fle ka donina ulu fana ka hina mawla munu ni o maso la kuyate ko ninga dogo ako odebe jeche ko nyante ko ni mena ka bleda la kuyate ko okafsa dala nguli amadu libo jara amabo kulukuro chwala ni da ya fasiri eni ne on takira ne ka wala yi samaira ne jamana kuntigi hal sami foli kerengere ka nyeshama aka banyuma walula kabi sungalo damnera fuka sebima anya ka fo akoni meki kongo fanchugu mina abika fatika to halsa ala ka fanga sungalo toti me ko nyuma amina ya rabbi ola sami do eni panangono kana blado ko sebe nando no kono samaira ita e kai mali marabulu folote nansira iba ka fo kai e l'école maîtrise me fla ani biduru ni nani ko domna tike ka bo oluka sarala kuma jume aywa Nazara Kante de ako 250 enseignants frappés par une retenue sur salaire lala kuyati ako angata kaiba jabati bundakele ani bodakele lala kuyati ako ni ata kalage ako abena fo mi metalike académie d'enseignement de kai lala kuyati ani école karamogo ka kulumimbe ni ode syndicat national de l'éducation du Mali sinemu ako ukasho atala ka fida kelena ako kasobo ke munye ako lala kuyati ni ata kalage le gouverneur de la région a instruit le directeur régional du budget ako kai marabolo nyama odiye anyini mitoromonyo e latigaso mimekulu kai kaufi ote yaf mabula budget wa ako la kuyate akasika sikazeli dota kanye shinjef mabala madomo madama kasika toromonyo doni fore kabo oka sarala e kalo sawo buna kunka ako abita kanye shi mamunuma oyi ekole kala moko keme fula biduru aninane bonyonku premier cycle ani deuxième cycle la akudala ko ta kunye miyewa ako makofolo nunu oye barabla deke ako les concernés ont observé un mot d'ordre de grève du 12 au 14 janvier dernier ako makofolo nunu oye barabla deke kadam janvier kalo kletan fla katabla akletan nane temena dala ko te kasanani ko nyama dore e taraka bla e ko do kuna ni oye directeur doye ko o make olu fela koyi sajula dala ko te ako kibaro ya ira kafo ni ata kalage la kuyati ako akoni tromonyo forole kabo o kasarala ako abeta varieron d'un à 3 mois adola kadam ne kalo kele katabla kalo sawala la kuyati abisonga se omo ako ni ata kalage ko abe dépend et klihake mi blala o fe la kuyati tromonyo nunu be salo kabo o kasarala kasano o klihake o dey ako nga ame domina na fo bi ko tromonyo nunu ngone a forole kabo sarala ako uma dangana maya ko ngani atagalage ina fo nya foto mina munena ni kunyi odeye ka fo lala ko yete école karamogo do nakadi ka fo dana tara aleka ka kesa jola au directeur la nomination d'un directeur d'école à Sadjola par le directeur du centre d'animation pédagogique ako mi metalike dekabu de dana takada dokan ko kesa jola au école sonyama doyi ako abena fo dala ko yete o fana de keminge o mabbe école karamogo kala fa kulu dodema metalike syndicat national de l'éducation du Mali sinemuna ako olukoni ko inkele o ya yira ka fo ote olu felai ako sinem de kai conteste cette désignation qu'il estime contraire au plan de carrière en vigueur et avait exigé son annulation pure et simple oui ayira ka fo la ko ete ni ke woni min ko infle ka ke ni makofo lenta ka ke directeur di ako olu felate ko wako ke wale do mi me sharia ni ka ososo ko ola obani ni ka fo akabo amo onongo ni fe la ko ete joint par notion le décap de kai rive gauche facile ke ba yira ka fo onongo ni fe olu koni okoni ni gajuru bamba oni kai o décap ni nyonje la ko ete ale nyefolike ka yira ka fo no ubita ke michela san sisela ay ayira ka fo ko mi infora sinemu fe la ko ete ko ote
sababa ye ko baw lala kuyate ni ye atagalage ako min tara ka ke directeur ye ako anaka kanko ye ako wala se ka directeur ye pour être directeur au niveau de l'enseignement fondamental il suffit d'être de la 3e classe 3e échelon comme ou mamin tara ka kai l'intéressé est de la 2e classe 3e échelon et vient d'accéder au 4e échelon il totalise près de 20 ans de service sans mois au donné à Allah ko ba ira ka fo lala kuyate sera jeme abulu aka ke yef mabala et directeur ye ako lala kuyate ore keme sinemu ore ngeme ka ofunteni o ye bara black jambe ko kletan flaka tabla akletan nanina wa kayima rablo nyama flaka fo ko ka o klesa bara mike ko busala ko monyo ka fore ka bo o ka sarala fasiri ke ba shaga traure do independant ko nini e onye Allah karidi samaira amado ko ala ka jisuma ke ko fo be ni chebe o ka sabati jamana ko samaira amtanya fe ami indicateur de renouveau ta na nyota samaira ami do suku kon nauna hakilla sungalola o do suku kon na de bitani nyogo na sirensa metalike suku la bamako ya ayira ka foko muwa o farala ali songoka bala ko yete suku ko ndabina sama anyi ladu de mauma baw lala ko yete kunu o te fasiri katai an yere wula ka do suku fie do kono ka sigata yafma bala songo nyingali ke lala ko yete jonko ala suku atesika sa kunne sera suku dawla ulu ko suku koloma ko a kilo ko uba fere keme wolonvla ani mugwa suku koloma kilo keme wolonvla ni mugwa lala ko yete ona kajoleza ko uye keme shigi ani ko aya samaira kuna ngoro jana sugutui ubayira ka fo mamunu ngone ka barabe be suko sama ni erina la wati ni erina amanogo akuma ka chade aka chako sebe ni atagalage na afrika ka kimo emission mundu mubwanyere fe samaira andabna sama ngelayen kunye jume andabna sama sino kunu kone anyo uye ka fo abe ochogola sugo nyala ma ha gele toro muna ya gele andana sama nala sona wala ko ete ndete de nouveau nya jasu na takalage mi metalike yef mabara lala ko ete isa jakiti ako aleka fasirido ayi ayira ka fo lala ko ete ni watla bayna ako sugo ako ne kemme ma goyoye ako lala ko ete andege be ma chamba nanka atesika soro ako madama ni kalu bay mi na memeni odeye la horma kale o te sungolo yewa ako lala ko ete kafra de la dumuni dauka ako sugo bilama ako akeme sambali ako la kuyate munekeme okunye ako chama kuni ayira ka fo l'insécurité qui traverse le pays ote lakana bala yewa ako la kuyate ako osimbe Allah ako une situation qui devient préoccupante non seulement pour les vendeurs de viande mais également les consommateurs ako la kuyate ako lakana bala kuni keme sababu ka songo ka juru joronto okana ako ni atakalage folo sugo akume soro keme woro ani binani la kuyate ko nka yoro dola mi songo ka di bi uye keme woro ani bi woro la kuyate yoro dola obi sugo kilo kelen fere keme shegi ako ni atakalage ako lakana bana ya ode ye ko kunye ko ako bawo mishuta la ka soro ka double ina fo obi de chugumina wa mishidana mi fana be ulu dunzara ako ufana kacha ako ode ni ufara nyonga ode be kesubabu kasika sugo songo ne ka minani ka gelea ako sugo kume dora muna folo ode kona nyono ako bilala ko ete oyora minu ko folo mi vla ka foti alni ala ichi ako sugo ako mishunte sega do oyoro ko folina ces localités sont fermées toute chose qui fait que les grands marchés à bétail ne sont plus que 2 ou 3 ako bi baga sungu kuma baw ako flawal masabado ako na fora bla dini kata mishu sen kana fara kudala ko ete ode yegele yayi ako lala ko ete ni bouger ke doye ale be yirma jo ako ni ataka lage ale bi lakana balia ale ka yetala ode ke meswabu ka mishu songo ne ka gele yabi ako baw majuru nunu mi metere ke dine famu jugula ako onna me anga mishu bla dini salo kata ko jawa ko damaye ayrayi ako lala ko ete ode ke meswabu kasi ngane mishu soroli ni ko gele yabi ako lala ko ete mishikile ngonnana ni yafa ako adola e ka waduru abeta dafe wal ma wata nyere ako obeta adafe ako lala ko ete ni wata perdre clé wata perdre clé fula ako furoni laba abeto adowe salala ako lala ko ete ore ke meswabu bi ako mishisoko la viande avec os c'est 3400
kɛmɛ 6 ani 80 3500 kɛmɛ 7 mais la viande sans os c'est à 4000 francs kɛmɛ 8 a ko le fort te bien wa a ko bien kilo kelen a ko bi an b'a san kɛmɛ 8 la Lala Kuyate bien kilo kelen ayiwa an ma se mo bien dun a ko fasiri filɛ an ye min salo ka bɔ indicateur nouveau kɔnɔ Isa Jakite ale de y'a fasiri fana an taara sɛ bien sa comme sɛ bien bi o be am to sa Samayera an ma ɲɛsin o ma ayiwa Samayera albi am to indicateur de renouveau kɔnɔ n'an bɔra sogo la an nana ɲɛmaku la an b'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaku fana ale fana ye fɛn ye min man ka di sunkalo la kosɛbɛ o ye kama an da sira a ma bi ale fana tɛ se ka sa Bamakɔ bi fiyewu bari ka d'a kan k'a kilo o bɛ ka di maaw ma bi 500 ka taa bila 700 nazarakan na ko la star arabe du Ramadan 2026 gingembre tɛ tɛmɛ o kan a ko ɲɛmaku de ye fɛn kanu ye bi Lala Kuyate e ɲɛ b'a ye mais tigɛ tɛ d'a kan a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko bi jɔfiyɛ o kɔnɔ ɲɛmaku kilo a ko 500 o de ye a sɔngɔ dumanba ye n'o tɛ 700 Lala Kuyate o bɛ foyi ye o tɛ sogo kilo kelen a ko ɲɛmaku den kelen a ko dɔrɔmɛ 20 dɔw b'a feere o la a ko studio tamani ale de ye kunnafoniyaw fara ɲɔgɔn kan a ko Lala Kuyate an b'a la ka kalan ka bɔ yɔrɔ min na o de ye indicateur de nouveau ye a ko kibaruyaw caman yɛrɛ k'a fɔ Lala Kuyate an bɛ sunkalo o daminɛw na a ko dala dumuni fɛn caman sɔngɔ o yɛlɛla ko ka ɲɛmaku Lala Kuyate bi o ta ka jugu dɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko an minnu bɛ yen ka sun tigɛ ɲɛmaku ji sumalen na ni o ka di anw ye a ko Lala Kuyate a bilama a ko e ko ɲina an tɛna an ta kɛ a ka taa san a bɔsɔnmuguni san ka ji k'a la ye wa Lala Kuyate a ko ka sababu kɛ mun ye a ko ɲɛmaku bilama a ko a sɔngɔ a yɛlɛn bɛ o yɛlɛnni dan ye a ko a tɛ se ka san a ko u y'a yira k'a fɔ kun baba 2 bɛ a la a ko kun fɔlɔ o de ye ka yira k'a fɔ ɲɛmaku sɛnɛ cogo la mauvaise récolte a ko a ma ɲa a ko o de kɛlen bɛ sababu fitinin min bɛ k'u salo kana Bamakɔ Lala Kuyate min fɔ ye o fana sɔngɔ o ka gɛlɛn a ko o de sababuya la ɲɛmaku bilama Lala Kuyate a tɛ se ka san Lala Kuyate maa caman minnu bɛ n'u ka feere tɔw bɛɛ bɛ ɲɛmaku ma u y'a yira k'a fɔ u bɛ taa ɲɛmaku ta kɔnɔwarikaw fɛ Burkina Faso ani Guinée jamana kɔnɔna na a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ka salo ka na o transport min bɛ da o kan Lala Kuyate o de kɛlen bɛ ka kɛ bi sanbali ye a ko ka sababuya kɛ fɔlɔ olu tun bɛ se ka ɲɛmaku bɔrɔ 30 feere ko nka bi ɲɛmaku bɔrɔ 3 ani bɔrɔ 5 ko hali u tɛ ye olu bolo fasiri kɛba an kɔni filɛ AD do ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko bi ko a kilo 500 ka daminɛ 500 ka taa bila 700 la ko ɲɛmaku b'a la ka feere o la bi sugu kɔnɔna na Samayera o tuma an tɛna jɛ ɲɛmaku kɔ k'a kɛ dabilenni ye ɲina e bɛ taa kɛ ɲɛmaku dabilenni yɛrɛ ka ɲi mɔgɔ ma fana o fana ka ɲi mɔgɔ ma an ka yɛlɛma dabilenni Lala Kuyate an ka ɲɛmaku to yen fɔlɔ ka teliya ka bɔ indicateur kɔnɔ an bɛ taa Katikaw fɛ yen an ka taa yen dɛ a ko honorable Dala Magalu musoba in a ko i bɛ se ka fɔ i m'a ye i m'a tɔgɔ mɛn a cɛ sirilen Lala Kuyate a dɔw la aw man nɔgɔn a ko Dala Magalu o tɛ maa dogolen ye a ko maa dɔw min bɛ an ka furancɛla fanga o wasanbulon kɔnɔ bi o tɛ conseil national de transition ye wa a ko Lala Kuyate musoba in san o san ale de bɛ a kanu Lala Kuyate kumana min na ni sunkaloba in kɔni jɔra Lala Kuyate sigiɲɔgɔnw n'a ka di a fɔ diinɛ ɲɛmaw a ko cɛ saba musow ani Lala Kuyate maa minnu bɛ ni seba tɛ olu ye Dala Magalu ale bɛ hami minnu na o ye olu ka suntigɛ baaraw ye a ko ka sanga ni o ye n'a ma ɲa k'a fɔ dugubila ka fisa ladawuli ye Dala Magalu a ye a deli ko lamaga dɛ a ko Lala Kuyate min fɔ ye ka sanga ni dɛmɛ ni dɛmɛ tale ye ka ɲɛsin maa caman ma Lala Kuyate ka sanga ni sunkaloba in ye a ko olu da imamu bɛ o la a ko o imamu yɛrɛ minnu gɛrɛsɛgɛ donna o la olu ka kumalasela y'a yira k'a fɔ kuma tɛ olu da fana kɛra ka Dala Magalu fo ka sanga ni a ka hinɛ ani a ka makari ye maa dama a ka guna adamadenya kɛwale min bɛ kɛ a fɛ a ko Lala Kuyate kɛwale do jɔyɔrɔba bɛ a la olu bolo sunkalo kɔnɔ a ko wa ni Ala sɔnna a ma sunkalo min filɛ k'a di Dala fɛ ka ɲɛsin olu ma a ko o n'a ta ne k'a di maa minnu ni a ka kan a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ a ko Dala Magalu ka sanga ni nin ye a ko a bɛ a ka hinɛ ni makari de ta ne k'a yakubaya ka ta ka ɲɛsin maa ma sunkaloba in kɔnɔna na a ko kuma ni kuma Dala kɛwale in bɛ kɛ a fɛ ka ɲɛsin Lala Kuyate a balimaw ma ka ɲɛsin n y'a fɔ cogo min na maa Ala ma se ka sɔrɔba nɔgɔya minnu ye a ko n'i ye a ta ka lajɛ sukaro de bɛ taa a fɛ san o san Lala Kuyate ka ta ka di maa ma a ko Dala Magalu ɲina a ye o laada ne a ye o lakile ka sanga ni sukaro bɔrɔw caman talen ye Lala Kuyate ani malo fana b'a la koyi Dala y'a se kɛ un sac de riz de 50 kilos et
et des sacs de riz et des sacs de sucre de 50 kilos. A ko la kuyate malo kilo biduru boro ta se sugoro fana kilo biduru boro abo de ta ko di ma kele ma malo kilo biduru boro kele sugolo kilo biduru boro kele ni yo soro e ka sugolo ma ali sungalo be bango tuburo samaira ni se o ke ko la Adama Jabati ali ya yira ka fo ni ngoni ladaye ako la kuyate minga juguni ni beyi ako dala magalu ajame mamunu na odo dine nyamawye ako kinyamaw ka fara la kuyate orphelinat ote demara yoro wala kuyate des veuves muso munu cɛw fatura ani nana kuyate fo ka se maa wɛrɛ caman ma ni se ko ni tɛ mun ye ko dara magalu ni sunkalo jɔra ka ban fo ka taa fɔ seli sera nana kuyate a ka wulikajɔ bɛ taa ka ɲɛsin maa kɔfɛ ninnu ma ka ti ani a bɛɛ fɛ dugu la Adama Jabate ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ indicateur kɔnɔ Samaira k'an bɛ honorable Dala Magalu fo CNT kɔnɔna na fɔ ni baara ɲuman ye Ala k'a sara la k'an yɛrɛ fana bɛ ka suguru kɔnɔ yan dɛ ko ni dɛ k'an yɛrɛ mago bɛ dɛmɛ la baasi tɛ ko komi Murabugu bɛ Kati fɛ a bɛ se ka Samaira Sanogo ta fara ne ta kan ayi Murabugu bɔra Kati fɛ o Murabugu bɛ anw de fɛ ayiwa Samaira an bɛ bɔ indicateur kɔnɔ ka Nouvelle Horizon ta n'an ye Nouvelle Horizon ta an bɛ taa fo Menaka Samaira Menakakaw k'olu kɔni bɛ nisɔndiya kɔni bolo ma bi bari ka d'a kan san kelen bɔɲɔgɔnko o tɛmɛnen kɔfɛ dibi la ko bi kɔni min ye yelen o bɛ Menaka fantan naani bɛɛ fɛ Lala Kuyate an ka taa Menaka a y'a fɔ cogo min na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ tumana min na o ko nin kelen ka degun sɔrɔ kuranko la Lala Kuyate min kɛra sababu ka Menaka dugu ni ka a bila dibi kɔnɔ Lala Kuyate waati jan kɔnɔ a ko maa bɛ se ka fɔ nin ko nin tile kɔrɔ bɔlen ye Menakakaw fɛ a fɔ tare don ka sanga ni hali bi yelen mana ne ye Menakakaw fɛ a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ hali n'a ma ɲa k'a fɔ nin yelen min kɔni filɛ ka mɛnɛ Menaka a ko waati kow de don a ko Lala Kuyate a baaraw kɔni sera ka sigi sen kan ka sanga ni société EDMSA énergie du Mali Lala Kuyate olu ka wulikajɔw ye ka bɛn ni jumadon tɛmɛnen février tile 20 sanba 2026 ye a ko a bɛ kɛ sababu Menakakaw ka courant sɔrɔ heure 3 kɔnɔna na Lala Kuyate tile kɔnɔ offrant 3 heures d'alimentation électrique. Cette session inhabituelle, après plusieurs mois sans électricité, a été rendue possible grâce au soutien du Comité international de la Croix-Rouge qui a fourni 10 000 litres de carburant à la centrale locale. Croix-Rouge est fou. Lala Kuyate, a ko kafara EDMSA kan, a ko Croix-Rouge bolo frami be ye, olu ye gasoil litri batan ko ta ko di ka kɛ dɛmɛ ye. A ko Lala Kuyate Menakakaw fɛ, a ko ni kɛwale min kɔni filɛ ka kɛ, a ko a kɛra benisɔndiya ani muguri ye Menaka o dugu kɔnɔna na min kɛ sababu ka yafuma bala nisɔndiya k'o sɛbɛn kɔrɔnati maa caman yɔrɔ a ko baw Lala Kuyate courant o nana Menakakaw fɛ Lala Kuyate san kelen tɛmɛnen kɔfɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko kuranko gɛlɛya Menakakaw fɛ Lala Kuyate a kun kɛn bɛ kɛ sababu ka na ni kɔlɔlɔ caman ye a ko o kɔlɔlɔ o fana dɔ yera ji ɲuman sɔrɔli la baw a dɔ la ji ani courant a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a ko o kun kɛn bɛ sababu ka gɛlɛya nati ji sɔrɔ cogo la a ko ka fara o kan Lala Kuyate min bɛ taale kɛ sɔrɔ yakubali économie a ko a fana kun ye gɛlɛyaba don o la bawo Lala Kuyate bololabaara caman tɛ taa courant kɔ a ko o gɛlɛya fana kun bɛ o kan a ko nka min filɛ ka kɛ nin waati in na ka sanga ni courant a mɛnni ye tugu Menakakaw fɛ a ko Lala Kuyate maa bɛ se ka fɔ nin ko ye ŋɔniba bɔlen ye o sen na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɛwale in kɔni a kɛra nisɔndiya ani muguri ye farifo ni Menakakaw fɛ madama maa ɲɛmaa minnu bɛ Menaka Yusufu Ɲare Lala Kuyate ni o bɛ tali kɛ yafuma b'a la énergie EDMSA olu ka ɲɛmaa don ye ka fara yafuma b'a directeur de cabinet la du gouverneur de Menaka o fana tun bɛ kɛnɛ kan Lala Kuyate a ko ni a ta k'a lajɛ a ko dɔgɔkun groupe mako bɛ jɔ 2500 litres de la o tɛ litiri 2000 dɔgɔkun o don u ka groupe mako bɛ jɔ o de la walasa u ka courant sɔrɔ a ko dɛmɛ min filɛ ka ye Croix-Rouge fɛ o tɛ litiri 1000 ye wa a ko Lala Kuyate a dɔw la o na dɔ kɛ ko nka hali bi ni maa sera ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma o bɛ diya o ye Mamadi Ture ale de y'a fasigi an ye sɔrɔ ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ n'Ala sɔnna dɛmɛ bɛ sɔrɔ ka ɲɛsin an balima Menakakaw ma ayiwa Samaira ka bɔ bi kunnafoni balan kɔnɔ an bɛ so après Bamako n'an y'o ta an bɛ taa dɔgɔnɔw fɛ yen ko village de Kani
benzoni a bɛ bangas mara de la ni dugu ko fɔlen kɔni ko Bamanci tigilamaw u taara u ka bingani walew kɛ ni yɔrɔ ko fɔlen in na min kɛra sababu ye ka maa saba bɔ ɲɔgɔn olu bɔnɛ u ni na ka se ka maa dɔw fana jogin ka taa se butigitigi dɔw ka butigiw jeniniw ma fo ka taa se baganw olu caman kɔni taara fiɲɛ fɛ ten. Ni a ta k'a lajɛ walawalaliw b'a la ka kɛ cogo min na fasiri kɛ b'a fɛ ni o de ye Laya Jara ye a ko hali bi an ka taa dɔgɔnɔdugu kɔnɔ a ko n'an taara dɔgɔnɔdugu kɔnɔ a ko hali bi lakana ko bunakun kan a bɛ ye k'a fɔ dugu caman de bɛ o dɔgɔnɔdugu kɔnɔ hali bi Yala Kuyate da bɛ o ye sunɔgɔ tɛ o ye a ko o dugu dɔ o de ye Kani Bɔnzoni a ko a bɛ Bangazi marabolo kɔnɔna na a ko ka sababuya kɛ mun ye a ko ni dugu kɔfɔlen na a ko maa saba ni gɛnɛ karaba la Yala Kuyate minnu bɛɛ lajɛlen ye maabakɔrɔw ye a ko Yala Kuyate o cɛla ni a ta k'a lajɛ donsoba 2 olu sɛbɛkɔrɔ joginna a ko min bɛ tali kɛ sagaw ni misiw baw a ko olu kɛmɛ yirikaw o ye olu salo ka taa ni o ye a ko moto ka fara telefoniw kan Yala Kuyate o taara ni olu bɛɛ lajɛlen ye a ko tɔrɔmɔɲɔ dɔɔni tun bɛ maa bolo o ye tɛgɛ don maa caman kun ka taa ni o ka tɔrɔmɔɲɔw ye a ko sanu ni kulɛnɛgɛ les bijoux ka fara Yala Kuyate fɛn masiri fɛn caman kan a ko o ye o bɛɛ lajɛlen salo ka taa a ko butigiw fana Yala Kuyate o kelen kɔfɛ ka taa o mako ɲɛna butigiw kɔnɔ o ye tasuma bila olu la min ka laban ka so fana caman ni ka olu kɔnɔfɛnw kɛ kɛnɛmafɛnw ye Yala Kuyate a ko da tɛ se ka se a cɛ ni barikama ma k'a fɔ a ko nin ko nin ye kɛwale ye min kɛra Kani Bɔnzɔn dugu kɔnɔ ka sanga ni ya tuma bala jatigɛwale kɛbaw olu ka lamalamaga dɔw ye o ye min kɛ nin waati laban in na Bajangara o maraboloba kɔnɔna na a ko ni ye a ta k'a lajɛ okumu kɔnɔna na jɛrɛjɛkuluba min bɛ mouvement patriotique pour la sauvegarde de la région de Bajangara ko fɔ olu ko n'a yira k'a fɔ olu dusu kasilen don Yala Kuyate o bɛ kinikini na ka sanga ni nin kɛwale min filɛ ka kɛ min kɛra sibiridon février tile 21 an kɔrɔ koyi san 2026 a ko Yala Kuyate kɛwale don min kɔni a masiba a sɛbɛkɔrɔ bonyana a ko maaw ni kɛnɛ karaba la o bolo kɔnɔfɛnw tiɲɛna a ko wele datɔ dɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma janko o ka se ka hali bi ka se ka dɔ fara lakana kan nin yɔrɔ kofɔlen in na Yala Kuyate janko ka se ka nin maa kofɔlen ninnu o ni k'a tanga ne k'a kisi Yala Kuyate sinon a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin yɔrɔ kofɔlen in na a ko février tile 4 tɛmɛnen an kɔrɔ a ko Kɛnjɛ dugu kɔnɔ a ko hali bi Bajangara o marabolo kɔnɔna na ka se hali bi février tile 6 ma Yala Kuyate a ko maajugu ninnu o taara tiɲɛni kɛ kokura nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a ko min filɛ ka kɛ a tile 21 an kɔrɔ o ye sibiridon tɛmɛnen a ko o n'a fara ɲɛjiw fana kan hali bi Bajangara o marabolo kɔnɔna na fasirikɛba o de ye Laya Jara ye anw ye a salo ka bɔ Suwadɛlimaku kɔnɔ ka sanga ni o ka bi bɔli Samayɛra an bɛ dugawu kɛ hali bi an balima dɔgɔnɔw ye basigi ni kolosuma Ala k'o sabati u ka dugu kɔnɔna na an ka finitigiw fana u bɛ wulikajɔ la mais an b'a ɲini u fɛ hali bi dɔ ka fara wulikajɔ kan walasa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana jugu Ala k'olu seba don o don an tɛ taa sɛgɛnna fiɲɛbɔ la an ka taa o la i y'a dɔn sɛnɛfɔkɛ sɛgɛnna sunkalo in na a ma nɔgɔ an ka taa ayiwa an bɛ taga an bɛ taa munumunu an dɛmɛbaa jɛkulu n'o ye Nouveau Soleil ka produit ye u ka sugu kɔnɔnaw la ka segin ka na o bɛ bɛn ne ye Desara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye Lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye
Lala Kuyate Samaira a ko nin ye tiɲɛ ye kosɛbɛ o b'a to an ka taa an ka dugu kunkanko la an ka dugu kɔnɔ nka an ma nɔgɔn ka kɛ ka taa sugu la fɔlɔ yadɔ ka se ka taa munumunu salon kɛ awɔ an bɛ taa munumunu salon kɛ sugu kɔnɔ Samaira n'an donna yen nɔ i bɛ tali kɛ kangaliba ale de b'an bolo bi n'i ye sunkalo fɔ kɔni i na kangaliba fɔ barika da kan ni sunakari sigira tamaro kɔfɛ kangaliba an b'o de kalama min yadɔ ale la alaya o nafa ka bon sunkalo kɔnɔ an bɛ taa kangaliba la ka segin ka na o bɛ bɛn kangaliba ale ye fɛn kanunenba ye jango sunkalo kalo barikama in yɛrɛ kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ kangaliba yɛrɛ ale ye yiri ye min bɛ bɔ kosɛbɛ Senegal jamana kɔnɔ Mali jamana kɔnɔ Niger jamana ka fara Burkina Faso jamana kan fo ka taa se Laginɛ ma o kɔfɛ kangaliba bɛ se ka sɔrɔ Togo jamana fana na waati dɔw la ka taa se Côte d'Ivoire jamana ma o ni Sudan kangaliba min dala kɔfɛ yiri do min bɛ se ka kɛ ka furakɛliw fana kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kangaliba yɛrɛ a bɛ min jamana minnu kɔnɔ kosɛbɛ o bɛ tali kɛ Senegal ani Mali de la o jamanaw kɔnɔna na mɔgɔ caman b'a kɛ daraka ye walima k'a kɛ suntigɛ ye sunkalo kalo fɛ kangaliba yɛrɛ ye yiri ye min dala kɔfɛ a bɛ se ka kɛ ka furakɛli fana kɛ adamaden farikolo la barika da kan n'i bɛ kangaliba min kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman bɔ i ka kɔnɔja la wa biyɛndimi bɛ maa minnu fana na a b'olu dɛmɛ kosɛbɛ u ka biyɛndimi bana la fo ka taa se sayibanaw ma kangaliba jɔyɔrɔ ka bon nin bɛɛ la o kɔfɛ nɔgɔtɛmɛsira minnu bɛ adamaden farikolo la kangaliba b'i dɛmɛ ka se k'o nɔgɔtɛmɛsiraw jɛya kosɛbɛ o de kama dɔw bɛ kangaliba wele ko jɛya yiri sunkalo kalo barikama ye hukumu kɔnɔna na an wulila ka se kangaliba feerelaw ma ka se ka kangaliba yɛrɛ a lahalaya lajɛ nin waati in na Mali jamana kɔnɔna na ɲinan kɔni kangaliba gɛlɛyara ɲinan dɛ anw yɛrɛ bɛ k'a sa gɛlɛya la mais minnu fana bɛ sanni k'anw fɛ a tɛ faamuya nɔrɔ i bɛ fɛn min sɔrɔ gɛlɛya la i bɛ se k'o i fana b'a feere o cogoya de la n'i ye min sɔrɔ nɔgɔya la i b'a feere nɔgɔya la mais an ni clients tɛ ka ɲɔgɔn faamuya i mana kangaliba an yɛrɛ min filɛ nin ye an b'a don dɔ la an b'a to n'i y'a kɛ mana kɔnɔ i tɛ foyi sɔrɔ a la hali a t'i ka jago hali a t'i ka tan wari yɛrɛ bɔ kuma tɛ k'a fɔ k'i bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la i y'a ye bon clients filɛ olu dun t'o faamuya i mana kangaliba kɛ bɔrɔ kɔnɔ cogo o cogo n'u nana u b'a fɔ k'a ka dɔgɔ fɛn min tɛ bɔrɔ kɔnɔ n'o i kɔni tɛ se k'a fɔ k'i b'o san k'o kun jɔ k'a di mɔgɔw ma bon fo u fana k'o lajɛ an fana bolo an ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo sunkalo de don quoi ni sunkalo banna dɔrɔn a banna bon k'a fɔ ko anw bɛ ka kangaliba feere gɛlɛya la gɛlɛya tɛ dɛ minnu bɛ bɔ n'a ye Laginɛ olu yɛrɛ fɔlɔ an tun bɛ kangaliba ta 1000 700 mais sisan 1650 ani 50 u b'o d'a kan dɔw yɛrɛ b'u can k'u jɔ ko fɔ 1700 bon ne y'o ta 1700 e ka wotoro wari bɔ a la ka mana sɔngɔ bɔ a la ka bɔrɔ sɔngɔ bɔ a la i bɛ joli sɔrɔ Ala ka kalo timɛ d'a ma Ala ka n'a jira an na gɛlɛyara Ala ka san wɛrɛ caya aw yɛrɛ bɛ baara min na Ala ka aw nafa na bɔ a la Ala ka barika don aw ka baara la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kangaliba ale ye fɛn kanunen an ka jamana kɔnɔna na surtout sunkalo la caman b'a kɛ ka kafe ani tɛ jɔyɔrɔ fa hali n'o y'a sɔrɔ dɔw fana bolo ko fantan dumuni don Lala Kuyate an b'a a ka kɔrɔfɔ ɲana kosɛbɛ Lala Kuyate bamananw ka kuma don awɔ e ye ji min kɛ minɛn kɔnɔ e b'o de soli o ye tiɲɛ nka n'a fɔra ko Lala Kuyate fɛn min tɛ yen a dɔw la a bɛ an y'o de fɔ sa fasiri kɔnɔ kosɛbɛ fɛnw na cogo a na cogo de bɛ ka gɛlɛya kɛ Samaira mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko fɔlɔ ani sisan a bɛ sɔrɔ cogo min na o tɛ kelen ye walayi gɛlɛyaw caman bɛ jamana kɔnɔ an bɛɛ ɲɛ b'a la a bɛɛ ɲɛ b'a la ko sannikɛlaw k'a faamu k'a fɔ ni san bɔra ko ka bere min t'i bolo ni i b'o de kɛ ka sa gosi tɛ o don nka ni fana ta lajɛ o fana b'o jɔ fɛ parce que wari min bɛ kɛ k'a san o wari de tɛ yen bon sisan ni wari fana tɛ yen i b'a ye k'a fɔ o de bɛ na ni kuma caman ye a ma nɔgɔn fɛn fɛn bɛ kɛlɛ o kɛlɛ bɛ misi da dugula nɔfɛ misi kunkolo ko la ko y'a da dugula nɔfɛ ayiwa baasi tɛ ayiwa Ala ka garizigɛ Ala ka garizigɛ ɲuman d'ale ma amina o la bi an bɛ to an ka dugu kunkanko la kosɛbɛ n'a sunkalo ani an balakaw minnu kunun n y'a da kɔri an balaka minnu bɛ furuso sigi baaraw kosɛbɛ ani baarakɛ yɔrɔ baaraw la sunkalo kɔnɔna na o bɛ baara kɛ cogo di e b'a ye k'a fɔ dɔw la gɛlɛya dɔɔni b'a la gɛlɛya caman yɛrɛ Samaira nka o siratigɛ la a tɛ bali komi waati ko don an bɛ muɲu de ɲini o fɛ kosɛbɛ o la an ye min sɔrɔ o la an tɛ somɔgɔ sama an k'o fana ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na ne tɔgɔ Madame Kulibali Abubatu Jɔkɔ ne bɛ baara kɛ chaîne 2 la ne ye technicien ye programme koro don i bɛ se k'i ka baara programme n'i jiginna i bɛ boli i bɛ t'i ka baara kɛ
a bɛ dépend muso yɛrɛ kɛcogo de la muso ni courage b'i la i bɛ se k'i ka baara kɛ ka sɔrɔ a ma don i ka sokɔnɔ baaraw kɛ k'i denw lamɔ en même temps ka n'i ka baara kɛ an kɔni b'an débrouiller ten dɔrɔn mais a ma nɔgɔn quoi an kɔni bɛ ladilikan min di musow ma muso baarakɛlaw ma a k'a dɔn k'a fɔ aw bɛɛ n'i ka chance de don diɲɛlatigɛ la quoi e ye chance sɔrɔ i bɛna baarakɛyɔrɔ la mais i bɛ taa ka minnu to i kɔ hali ni i tɛ se ka sokɔnɔ baara min kɛ i se ye min ye k'olu encourager ka u dɛmɛ sokɔnɔ baara ninnu na i se parce que e bɛ dɔɔnin sɔrɔ minnu bɛ sokɔnɔ olu tɛ fɛn sɔrɔ i se ye fɛn min ye k'a d'u ma walasa k'u encourager n'i taara fana i fana ka n'i sigi i b'i bolo don baara la ka a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ quoi ne kɔni bolo o de bɛ baara nɔgɔya aw bolo an kɔni b'an ka sotigiw fana fo parce que ka bɔ k'i ka denbaya to sotigi bɛɛ tɛ sɔn a ma ne cɛ o cɛ ni cɛ o cɛ i sɔnna muso ka baara kɛ o cɛw kan ka fufu yɔrɔ min parce que cɛ bɛɛ tɛ sɔn a ma. Madame Konate Fatima Konate n ye baarakɛla ye télé Cherifila la n bɛ se ka min f'i ɲɛna la baara min don a ka nɔgɔ i b'a fɔ a ka gɛlɛn sabula ka cɛlasigi baara kɛ ka tila ka na baarayɔrɔ la tuguni ka na o fana ta kɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'a ka hakɛ sɔrɔ a ma nɔgɔn dɔɔni mais tuma dɔw la ni ala ye ne sigiɲɔgɔn ɲuman bɛɛ i bɛ se ka baara ninnu fila bɛɛ lajɛlen kɛ ne yɛrɛ ko min ye ne filɛ nin ne ka fanfɛla la a ka nɔgɔn kojugu ala ye ni mɔgɔ min bɛ furu ɲɔgɔnya la ale ye mɔgɔ ye a ka ko ma gɛlɛn o ye kelen ye ni minnu fana bɛ sigiɲɔgɔnya kɔnɔna la olu fana kɛra mɔgɔw ye olu ka nɔgɔn kosɛbɛ sɔgɔma yanni ne ka bɔ ne bɛ n ka baara kunfɔlɔw kɛ n ye baara ɲɛbila baaraw kɛ ka na baarayɔrɔ la a tɔ minnu bɛ to kɔfɛ ne t'a sɔrɔ n tɔ minnu bɛ sokɔnɔna la n'o ye n kan sinamusow ni buramusow ye olu bɛ caman k'a la bon n'i nana sɔrɔ a bɛ yɔrɔ min na an b'a tɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni gɛlɛya foyi tɛ ne fɛ baara ninnu fila kɛli la bon n bɛ se ka min fɔ n balimamuso tɔw ɲɛna minnu bɛ cɛlasigi la ani u bɛ baarayɔrɔ la taga la u k'a dɔn k'a fɔ baarayɔrɔ n'a ka hakɛ don cɛlasigi fana n'a ka hakɛ don baara o baara a bɛɛ n'a nafa de don an kana to dɔ ka dan siri dɔ ka hakɛ la. Ne tɔgɔ madame Sise Nana Kadija Hayidara ne bɛ baara kɛ télé Cherifila la a ma nɔgɔn ni cɛsiri yɛrɛ tɛ a baara fila kɛli ma nɔgɔn k'a fɔ k'i bɛ cɛlasigi baara kɛ ko ka tila ka na baarayɔrɔ service ta kɛ a ma nɔgɔn mais an m'an cɛsiri ani n'ala y'i bɛn mɔgɔ ɲumanw ma sigiyɔrɔ ɲuman ma i ni mɔgɔ minnu bɛ du kelen kɔnɔ walima n'ala y'i bɛn furuyɔrɔ ɲuman ma a bɛ se ka kɛ i bɛ se k'a fila gérer ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛn kun na ala ye ne bɛn sigiyɔrɔ ɲuman ma parce que u bɛ n dɛmɛ a baara la walasa n bɛ se k'a fila kɛ cogoya min na ne kɔni bɛ mun di musow ma ladilikan ye u ka se k'a fila gérer ɲɔgɔn fɛ u k'u cɛsiri a tɛ taa cɛsiri kɔ dɛ wa a n'a soli ka wuli o ye cɛsiri dɔ ye. Nana Kadija Hayidara k'a n'a soli ka wuli donc madame Sise soli ka wuli de ka jugu ale ma quoi. Nana baasi tɛ e ko filɛ ko cɛsiri madame Sise ko a n'a soli ka wuli kalo kelen kɔnɔ Nana o bɛ mun k'e la Samayira an fana ka hinɛ baaraw nana na sa ayi se kalo kelen kɔnɔ sherifuw man ka sɛgɛn ayi sɛgɛn ko tɛ an ka sherifuw a limaniya de don kalo kelen kɔnɔ Nana ka wuli ka suguri dilan ka d'aw ma an ka sun don wula fɛ ka sun tigɛ Nana ka na baarayɔrɔ la o bɛ mun kɛ Nana sɛgɛn ka bon sherifuw ma dɔɔni Samayira basi an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn an b'u fo i y'a fɔ cogo min na cɛsirilen don a ma nɔgɔn ni cɛsiri tɛ nka dɔw la Dala Kuyate n y'a fɔ yan kunun bɛ segin a kan waati ko de don surtout kalo kelen ko a dɔw la Dala Kuyate n'i timinadiya fɛ baraji fana de b'a la i bɛ baraji sɔrɔ Ala ka baraji d'an ma Ala ka baraji dafalen d'an ma o b'a to an bɛ taa an ka kɛnɛko bunakun kan rubrique santé an ka docteur maison docteur Kuje Tata Touré hali bi ka nɔfɛtigiw kɛ a ka sunkalo wulikajɔ la ka se ka n'a ka ladilikanw ye a bɛ ka min ta ka d'anw ma n'an ye o lamɛn ka baara kɛ n'a ye a b'an nafa an bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ sunkalo in kɔnɔna na o la an ye min sɔrɔ bi an k'o lajɛ ka sɔrɔ ka segin ka na baasi tɛ. diɲɛ dɔgɔtɔrɔbaw farala ɲɔgɔn kan minnu ka baaraw ɲɛsinen don balo kɛcogo ɲuman ma u jɛra ka sariya 7 sigi n'an sera ka o sariya ninnu matarafa
an bɛ se k'a fɔ ko an ka balo kɛcogo ka ɲi. Sariya fɔlɔ o ye ka ji di an farikolo ma. Ɲɛnamaya sirilen no ji la. Farikolo kan ka jimafɛnw sɔrɔ kosɛbɛ. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ sariya in b'a fɔ an ɲɛna ko minfɛn min ɲɔgɔn tɛ minfɛnw cɛla o ye mini ji de. Farikolo mago b'ale de la wa an bɛ se k'a di farikolo ma waati bɛɛ. Sariya filanan b'a fɔ an ɲɛna ko an ka to ka an ka dumuniw bayɛlɛma. N'an ye dumuni suguya min dun bi sini an k'an jija a ka kɛ dumuni suguya wɛrɛ ye. A bɛ fɔ ko k'a diversifier. An bɛ balofɛn minnu dun an ka dumunifɛn bɛɛ dɔɔni dɔɔni dun nka farikolo mago bɛ dɔw caman na ka tɛmɛ dɔw kan. A mago bɛ minnu caman na an k'o caman di a ma. A mago bɛ minnu fitinin na an ka olu bɛrɛbɛn. Sariya sabanan min mun fɔ an ye k'an ka yiridenw caman dun. N'a fɔra ko yiridenw nakɔ kɔnɔfɛnw b'a la sanfɛfɛnw b'a la. Fɛn o fɛn ye yiriden a bɛ fɔ k'an k'o caman dun. N'an y'olu don an ka balow la o ka ɲi an farikolo ma. Dusukunnabanaw caman bɛ yen nɔ a bɛ farikolo kisi o ma. Jabɛti, kansɛri fo ka taa se bana wɛrɛw ma minnu bɛ sɔrɔ bonya fɛ. Sabula ni bana kelen kelenna caman bɛ sɔrɔ ni kɛn sigira farikolo la. Sariya naaninan b'a fɔ an ɲɛna ko n'an ma ɲɛ k'an bɛ dumuni kɛ sukoromafɛn o kana caya an ka balo la. N'an ma ɲɛ a donni kɔ a ka kɛ sukoromafɛn ye minnu bɛ sɔrɔ jiridenw na. Wali kelen balo yɛrɛ ni sukoromafɛn minnu bɛ na i n'a fɔ malo misaliyala sukoro b'o la. Caman t'o min dɔn. An ka suman caman bɛ yen nɔ sukoro bɛ minnu na. Ka fara yiriden sukorow kan sariya ko an bɛ se ka olu dun. An ka olu sukoro ninnu matarafa nka an bɛ sukoro jɛman minnu kɛ an ka dumuni kɛtaw la kuma bɛɛ an k'an kɔlɔsi olu la kosɛbɛ. Sukoro bɛ kɛ sababu ye ka kɛn sigi adamaden farikolo la. O laban bɛ na ni tulu yelenni ye farikolo la. Caman b'i dama kasi. Dɔgɔtɔrɔ ko cholesterol de bɛ ne la. O tɛ dɔwɛrɛ ye tulu dɔ de bɛ farikolo la min n'a yɛlɛnna n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ se dusukun ka kɛnɛya ma. Farajɛw b'a fɔ o de ma ko cholesterol. A k'a dɔn k'a fɔ o cholesterol fɛnɛ na ɲuman b'a la i n'a fɔ juguman b'a la. Nka ni farikolo bonyana ka dan tɛmɛ kojugu juguman o bɛ san sɔrɔ ɲuman kan. Ni cholesterol juguman ye se sɔrɔ o bɛ se ka na ni bana sidɔnbali caman ye. Dusukunbana, senkurubadimi, arthrose, gout olu bɛɛ ye banaw ye minnu bɛ se ka sɔrɔ olu kɛcogo jugu fɛ. Waati koron kama an bɛ layidu di aw ma don n'a nataw la ni Ala ma an ka jɔnya yira an na an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye sariya tɔw la. Docteur Maison Kuje Tata Touré an b'a fo kosɛbɛ ka walawala kan ninnu na wallahi Samayira a jɛmi ko tori tigɛ a tɛ tɛmɛ nin kan maa tɛ maa ɲini ka ko a ye mun fɔ wa n'i y'a minɛ ka baara kɛ n'a ye i b'a tɔnɔ ye a dɔw la i b'a nafa sɔrɔ Samayira sunkalo yɛrɛ la an ka kɛnɛya tigilamaw lamɛn o nafa ka bon an ma kojugu parce que sunkalo la dumunikɛ wagatiw bɛ changer jimi wagatiw bɛ changer a dɔw la n'a ma kɛ ni modération ye i laban bɛ bana si i yɛrɛ ma awɔ o la an b'a fo kosɛbɛ k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ sunkalo kɔni Lala Kuyate a taabolo kɔni a ka fisa a ye bɔ ne m'a faamu a ma fisa dɛ o fisa cogo di Samayira funteni ba dun tɛ o a ye funteni ko tɛ o funteni tɛ kɔngɔ funteni de la minɔgɔ bɛ mɔgɔ sɛgɛn n'o tɛ kɔngɔ a tuma dɔw la an yɛrɛ bɛ tile an tɛ dumuni kɛ k'a sɔrɔ an tɛ sunna o tɛ kɛ yan minɔgɔ bɛ ne jufa la funteni bɛ ne jufa kɔnɔ bon n'an tilara sisan n'i ye 2000 jakun kɛ suguru sɔngɔ ye n bɛna astuce dɔ f'i ye i bɛ sun fo ka sun tigɛ kɔngɔ t'i minɛ minɔgɔ t'i minɛ ko kɔngɔ tɛ sa o tuma e tɛ kuma de mɛn wa jumɛn b'i sɛgɛn ko funteni de bɛ dufa kɔnɔ i dufa kɔnɔ o fana astuce bɛ yen mais e ka 2000 di ne ma dɔrɔn ko ne ka suguru sɔngɔ an bɛ taa an ka clip filanan na ko groupe Sanuma ayiwa olu ye sunkalo a fasa da kosɛbɛ an bɛ dɔ nɛgɛ o la ka sɔrɔ ka na kasaw kuru ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna sunkalo kuma caman ba ma nɔgɔ awɔ sunkalo kalo dira kira maduma jani kalo sunkalo misu janni kalore wali uni kutubu ye sunkalo misu janni kalore amajija anga sunkalo nina janni kalore anga ine nyogona ngosunkalo kono janni kalore anga ya fanyo goma sunkalo ina janni kalore famauga ine fantauna sunkalo ina janni kalore sediuga ine sentauna sunkalo kono janni kalore sunkalo kalodira kira mantoma ambi ala foga ala bariga sunkalo kalodira kira mantoma janni kalore
da de la munun jɛra du kelen kɔnɔ a kana waso ɲɔgɔn ni suntigɛ de ye jani kalo de ye hinɛ kalo ye sunkalo kalo dira kira manduma jani kalo de hinɛ ma kalo ye mami mana su i ɲɛ kisɛ ka su jani kalo de kalo ye mi mana su i dabara ka su jani kalo de mi mana su kulo lamɛli ka su jani kalo de nema kalo ye sunkalo dira kira manduma jani kalo de. Ni maa min sunna a kana kɛ kɔnɔbara dɔrɔn ka sun ye n'i b'a fɛ ka baraji dafalen sɔrɔ i bɛ a lajɛ tulo olu ka sun ɲɛw ka sun daw ka sun tɛgɛw ka sun Samaɛra hali senw fana ka sun a bɛɛ lajɛlen ka sun i nɔfɛ parce que ni kɔnɔbara sunna nka ni sen ma sun a b'i lase yɔrɔ dɔ la min bɛ kɛ sababu ka degun lase i ka sun ma Lala Kuyate ni tulo ma sun i b'i ta kɛ kɔrɔfɔ dɔw lamɛnni ye a dɔw la baraji tɛ minnu na a bɛ se ka na ni Lala Kuyate degun ye o ni a ɲɔgɔn caman an ka hakili to ninnu na dɔnkilidalaw bɔra k'o de fɔ sisan an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn kosɛbɛ Lala Kuyate dɔnkili tɛ a kɔrɔ de don madama a b'a la k'a da waati min o de ye sunkalo ye an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn ka fɔ Ala kana an o fɔ o baraji kɔ amina ya rabi ɲɔgɔn tɛ sunkalo kaloba don kalo barikama don laharama kalo don hinɛ kalo don makari kalo don awɔ koto ɲɔgɔn tala kalo don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don yafa kalo fana don yafa kalo don awɔ ɲinata ye ɲɔgɔn dɛmɛ de b'a la ka sumaya dɔɔni iya dɔn ayiwa ɲɔgɔn dɛmɛlaw u tulo bɛ Samaɛra Sanogo mankan na komi an ma tile 10 fɔlɔ yafa ma tile 10 fɔlɔ in kɔnɔ ayi yɔrɔ kulo t'e la ayi kulo tɛ ne la awɔ tile 10 fɔlɔ in kɔnɔ Samaɛra Ala ka tiɲɛ dɛ maaw bɛ kow de jateminɛ fɔlɔ k'a lajɛ kow bɛ position min na e yɛrɛ b'a dɔn jamana bɛ cogo min Lala Kuyate tile 10 filanan an bɛ don kɔnɔ kuma o kuma dɛmɛkɛlaw bɛ ye mais min fɔ ye a kana kɛ le médecin après la mort ye dɛ ayi a ti k'o ye fiyewu sunkalo kɔni mais min fɔ ye kabi sunkalo yɛrɛ ma se n'i bɛ se dɛmɛ na depuis sunkalo tɔ ye tilerama ye i bɛ a tigi dɛmɛ n'o tɛ nin yɔrɔ in na n yɛrɛ bɛ Adama Jawara fo Ustaz Adama wa Ustaz Adama Jawara n denkɛ n yɛrɛ b'a fo kosɛbɛ a ye sugoro d'e ma sugoro yera a ye sugoro d'e ma a ye sugoro di dɛ ayiwa baasi tɛ o dira di wa ayi o kɔnna ka di ne ka kuma don n fana y'o de fɔ n ko nin yɔrɔ in na n ko n yɛrɛ b'a fo sisan ne ka kuma don e de ko k'a to ko fɔ ni sunkalo sera tile 10 ma o ye jamana cogo de sisan Adama Jawara a t'a den ma don jumɛn awɔ mɔgɔw man kan nka Jawara y'o min kɛ a bɛna n sɔrɔ yan ok ne bɛ kɛ e yɛrɛ de ta kɔnɔ k'a da Jawara ta kan ne kɔni tɛ Samaɛra ne yɛrɛ bɛ ka senw kana bolow siri dɛ a ye min fɔ kunkolo bɛ tigɛ siri de la kunkolo bɛ tigɛ siri i delila sinafɔ kɛ o kana kɛ o ka kɛ ayi i bɛ min fɔ hali n'a kɛra kulo 5 ni ye na n'o ye k'o d'e ma wa o bɛ n bɔ min yɛrɛ bɛ bolo ni ɲɛ sɔrɔ n'o minɛ la e min fɔ ɲɛna ko wa ayi san cogoya tɛ wa san cogoya mana kɛ cogo kulo 5 wari bɛ sɔrɔ i kun ne m'a ye ko ni ɲɛ sɔrɔ ayi kulo 5 wari fara n ta kan o bɛ sɔrɔ kun Lala Kuyate an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye walayi Ala ka an bɛɛ lajɛlen sɔn amina ya rabi Ala k'an sɔn amina maa sɔnba n'a sɔnna a b'i sɔn o ye tiɲɛ o la an b'a fɔ Ala k'an sɔnbaw sɔn kosɛbɛ Lala Kuyate ɲɔgɔn tɛ a ka di dɔw ye ka anw sɔn hɛrɛ kɛ walayi Ala tɛ ni n'a sɔrɔ a t'olu yɛrɛ bolo o kɔni b'a ŋaniya nka dɔw la a lawaleyali man nɔgɔn nka ni maa sɔnba sɔnna kosɛbɛ i yɛrɛ b'a sɔrɔ barisa i hinɛ bɛ o de la ko mɔgɔ hinɛ b'i dɔnbaga de la o la an bɛ dugawu de kɛ olu kosɛbɛ ye minnu b'a nata ni anw ye Ala ka olu sɔn o la waati a b'a la ka se sunkalo kuma man ka caya o kɔrɔ fɔ o kuma man ka caya kosɛbɛ ayiwa Samaɛra surtout komi e tɛ sun e bɛ se ka ni ne ye ta e fɛ a bɛ gɛlɛya ne bolo Samaɛra ni mɔgɔ bɛ sun na n'i ko k'a tɛ sun i ka baraji bɛ minɛ ka d'a ma o y'a faamu e bɛ sun ɲinɛ wa an b'o fɔ ɲɔgɔn ye san o san ne bɛ sun ɲinan da kun a kan ayiwa Samaɛra baasi tɛ o waati sera sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka di kanubagaw ma Samaɛra Sanogo sɔgɔmada ne yɛrɛ bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka don laboratoire du 3e pont kɔnɔna na docteur Sangare n'a ka cɛdenw Samaɛra an b'u fo k'u barikada 3e pont
fond laboratoire ni sera yen bonya be karama be furakɛli ɲuman fana be no donc an be docteur Sangare fo kosɛbɛ ana barakɛ ɲɔgɔn bɛɛ fo k'a fɔ malien bɛɛ ni be fɛ ka analyse ka kɛ ka kɛ i be se laboratoire du 3e ayiwa baasi tɛ i be analyse ɲuman sɔrɔ Samayɛra olu kelen-kelenninw tɛ basi ye an bɛ taa ɲɛfɛ Samayɛra ka foli kɛ ka ɲɛsin an kanubaga bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn ni kun sɔgɔlen do Cherif la télé la an b'u fo k'u barikada k'a fɔ nin de kɛra an seko n'a damayira ye bi jɛmukan kɔnɔna na ka lase u ma n'Ala ma basi k'an na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan madama sɔgɔma dono jɛmukan kanubaw k'o fo k'o waleɲuman dɔn k'a fɔ Lala Kuyate i ka cɛ kɛ ma ka mun numéro de gulo ta o kumana jɔn numéro ko fɔ ale kuma sun de b'a kan wa sun bɛ n ka cɛ nin tɛ ne ka numéro ye dɛ nin tɛ ne ka numéro ye dɛ ne ta ye e b'o gulo ta ni dɔw y'o wele don ni bɛ dɔw gulo i bɛ ne ka numéro de gulo jɔn b'i bila i ka nin gulo Samayɛra fara an ka cɛ la ayi sun de b'a kan sun donna a ɲɛ la de n'i b'a gulo i bɛ ne ka numéro de gulo sun yɛrɛ maa bɛ ko cogoya dɔn wa ni ma ta gulo i bɛ ta gulo Ala ka hɛrɛ k'an ye walayi ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan madama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an ka cɛkɔrɔba fonisiri Mali silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali ma ɲɛmaaba an fa n'an karamɔgɔ ale bɛ min kɛ sunkalo kɔnɔ hali sunkalo yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ na ne la Kuyate a ka ca Ala fɛ ni maaw ye ale ladege ne ni e filɛ kuma min na t'o kɛ o bawo ale bɛ tilen k'a ta k'a di ale ta ye don o don ale b'a di san diyara san ma diya bolo b'a di ɲuman bolo tɛ bɔ a kalama a bɛ tilen k'a di ne la Kuyate o la an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye ka tila ka nafolo a b'a bɔ min na Ala k'a jidi a bɛ saraka minnu bɔ Ala k'a tugu a si la Ala k'a ye baraji ye n'a ka denbaya Lala Kuyate Ala k'an n'o sɔn Lala Kuyate k'a ɲini hali bi maa bɛ dɔrɔmɛ di maa ma nin kalo in na Lala Kuyate bɛ dugawu k'o bɛɛ lajɛlen ye Ala ka o bɛɛ sɔn Ala ka o bila o ka médiane na Lala Kuyate ne ni e yɛrɛ an bɛ kuma min fana kɛ Ala k'an ta bila médiane na kɛ an fana ta ye dɛmɛ dɔ ye parce que an bɛ kunnafoni lase mɔgɔw ma o fana ye dɛmɛba ye o la an bɛ taa fana nin waati in na Tijani Konate ko ka sunkalo kɔni ko olu fɛ yen ko tile tun bɛ ka bɔ tile 2 n ko kuma min siranna wa o y'a daminɛ ye Tijani bɛ fɛ ka siran an ɲa kana siran an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka taa Masinakaw fo ka Umu fo ka waleɲuman dɔn a n'a ka sotigi Jara Lala Kuyate k'a fɔ nin waati in na an sera ka min fara ɲɔgɔn kan bɛn ni nin ye o de ye nin ye c'est bɛ kɛ nin kan su kɔrɔlen sini 10h15 11h15 e ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne yɛrɛ ma baasi k'an na an na jɛmukan kura ni k'o taa ni k'o danganamaya o la Ala ka sunkalo tɛmɛ ɲuman yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na Ala ka musakaw nɔgɔya Ala ka hɛrɛ d'a ma an b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu Ala ka sini fara an si kan ne tɛ Zara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sari n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye bi sugu kɔnɔna baro o bɛna tali kɛ fɛn